la ilaha illallah, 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا ومولانا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، مشاهدينا الكرام، أخوكم شيخ وسجبة معكم اليوم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، قائلا وهي السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي حكم على عباده بالفناء فما لأحد عنه من محيص. الحمد لله القائل كل من عليه فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الحمد لله القائل كل نفس ذائقة الموت. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور في سورة الملك. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله رب العالمين. Je cherche la protection auprès de Dieu contre les satans. Au nom de Dieu, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Père et salut sur notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam taslim. Et salut tout le monde, mes frères et sœurs musulmans, précisément ceux qui sont abonnés sur ma chaîne, ceux qui sont abonnés sur ma chaîne YouTube, qui est Cheikh Oussa Diabaté, ainsi que ceux qui sont abonnés sur ma page Facebook, qui est Cheikh Oussa Diabaté officiel. Je vous salue, vous tous, et je vous remercie infiniment. Surtout les téléspectateurs qui regardent les différentes émissions de Cheikh Oussa Diabaté, je vous remercie infiniment. L'ange a dit qui dit dans les Saint-Courans, tout ce qui est sur la terre doit disparaître. Seul, s'il te sera la face de ton Seigneur, plein de majesté et de noblesse. L'ange a dit qui dit dans les Saint-Courans, tout âme goûtera la mort. L'ange a dit, celui qui a créé la mort et la vie, afin de vous éprouver et de savoir qui de vous est le meilleur en œuvre, c'est lui le tout-puissant et le grand pardonneur. بقلوب مليئة بالإيمان بقضاء الله وقدره ونفوس راضية بقدر الله خيره وشره فما فعله الجليل فهو الجميل. نعني إليكم جميعا أخبركم اليوم بوفاة جدنا وحبيبنا وشيخنا شيخ الحاج إسحاق كوناتي شيخ الشيوخ فاهم الفهوم بحر البهور الشيخ الحاج إسحاق كوناتي المسمي دفن شغربا أو بواشرا في شهر رمضان الماضي يوم الجمعة le 15 9 mois 1441 هجري الموافق vendredi le 8 3e mois 2020 miladi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ame Allah subhanahu wa ta'ala tanuka barkada. Masa mini tanuka kanga amba alifo ka barkada. Masa min na kare na kan korona kono yoro chama ko adama dim bele jeli mi sa ne kilingiri. Aba fo ene fi suratul rahman ko fen no e jofen londo da fen do. Alhamdulillah. Amme duskune mabi duskumu no du fanu limaniala. Duskumi no lu jenu ni Allah subhanahu wa ta'ala ka latige herrema ana abon lama bele jeli duskumi no o jenno amani bu no o duskunu ebi. Masa Allah ta'ala na le koko ke o koli kunme o wati. Mais au Beledjelima, Cheikh Oussa Diabaté, Mimi Cheikh Oussa Diabaté, moi abonné na page YouTube quand naba faida ofle, naba vidéo ofle, mais au Beledjelima bi, ka au ladonia, ka au kibaria,
n'an karamɔgɔ minɛ ɲana n'an ka kutubu minɛ ɲala n'an kanubaga minɛ ɲana o min ye Cheick Cheick Konate n'o an b'a fɔ a ma dafin cɛkɔrɔba dɔw k'a ma ko Buwa Chaka ka bɛn waati jumɛn ma sunkalo kalo tile joli na a tile 15 na ala y'an ka yiriba suma minɛ an na cɛkɔrɔba min n'a kɛra ala ka maaw fɛ cɛkɔrɔba min n'a kɛra yatimaw fɛ cɛkɔrɔba min n'a kɛra tayɔrɔtanw fɛ ala ye o minɛ an na ka bɛn sunkalo kalo tile 15 ma san 1000 ani san 400 ani san 441 hijira kalo la a miladi kalo n'o ye a tubabu kalo ye o de bɛnna vendredi le 8 3e mois 2020 alhamdulillahi rabbil alamin an ka sheku ani an ka karamɔgɔ ale min ye anw kana ala tɔgɔ la ale min ye anw kana jiri la ale min ye anw kana ji kɔnɔ fɛn dɔnniya la n'an m'a di an balima alisilamɛw ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ka daminɛ arajow la fo ka taa se réseaux sociaux kɔnɔnaw ma ni maaw b'a ta u b'a nafa kɛ ka cɛnya la ka anw wele ka anw fo k'an barikada alhamdulillahi cɛkɔrɔba kelen min n'a a y'an kalan o la ala de o minɛ an na donc alhamdulillahi o de kun kosɔn a bɛ kalo damadamani bɔ an ma se ka bɔ ka fayida di an balima alisilamɛw ma donc ni kibaruya de bɛ k'a fɔ anw ɲɛnɛ wallahi dafin cɛkɔrɔba ye ala ka maa ɲuman dɔ ye wallahi dafin cɛkɔrɔba ala ka maa ɲuman dɔ de kun don ka d'a kan ko si tɛ kɛ yen ni sababu tɛ min na k'a daminɛ fariganw na fo kana se sunkalo tile 15 lon ma ka bɛn 16h waati ma dafin cɛkɔrɔba y'a denw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a fɛ so kɔnɔ ko ka ci bila Cheick Usta Jabate ma waati min na ne welela a ko ma Cheick Usta Jabate ko n ka taa ni dalailu ye n'o min n'an b'a fɔ a ma dalailul khairat o kitabu nin tɔgɔ ye dalailul khairat foyi tɛ nin kitabu barikama in kɔnɔ ni sɔli tɛ sɔli ka kɛ jɔn ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam taslim o de b'a fɔ an ɲɛnɛ shawarikul anwar ko nɔrɔ n'i tɛ dalailu lɔn nɔrɔ de don sabula munna a kɛra nɔrɔ ye fɛn fɛn ye sɔli ka kɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam taslim kan nɔrɔ tɛ tɛmɛ o kan donc a lon bɛnna jumalon ma anw donna waati min na dafin cɛkɔrɔba denw bɛɛ lajɛlen bɛ yen a ko Cheick Usta Jabate ko i nana n ko naamu jiitul an a ko alhamdulillah ifta dalailul khairat يوم نحن في يوم الجمعة وافتح اسم يوم الجمعة وقرأ أكوكا جمالون يسب والي كالي بنسرانو يه على فينا سبحانه وتعالى صنع أي دلائل بركمين دايلة كجمالون كو حزب دايلة ككلام شيخو أسراتو كلام شيخو داني وواتي لغسر الله سبحانه وتعالى لغتم أنكا أكلون كو فعفا آمين آمين فوقتا دلائل با وكو فعي كانتو أما كو لا إله إلا الله تنالي ولا إله إلا مي Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ɲɛnɛ ala kira b'a fɔ ɲɛnɛ ko ni la ilaha illallah la minɛn kelen kɔnɔ ka diɲɛ kɔnɔna fɛn bɛɛ lajɛlen a sankolo fara dugukolo kan k'a la minɛn kelen kɔnɔ ko la ilaha illallah ko balansi ka girin n'o ye Cheick Alassane Konate an bila olu la la ilaha illallah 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 sayyidina Muhammad rasulullah dafin cɛkɔrɔba waati min na kabila maaw faranu ɲɔgɔn kan min y'a den ye ani Cheick Usta Jabate a mɔdekɛ ni min ye a y'an bila ka nin kɛlima nin la an tora o kɛlima la fo ka taa ban an bɛ la ilaha illallah fɔ an bɛ solatul fati fɔ n'o ye Cheick Ahmad Tijani ka solati a y'o min di Cheick Nahamaw lama n'o ye bo ye fa ye sabula olu ye Tijaniya olu b'o tɔrika la an kɛlen k'o fɔ dafin cɛkɔrɔba nan'i kanto a ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar التكبير التكبير ثم التكبير لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله ala ka man bayin a ye nin kumakan laban de fɔ k'i kodɔn anw na Cheick Alassane Konate a ye ala ka kumakan laban bayin de fɔ ka seereya ko masi tɛ yen fo ala ko Muhammadu k'o de ye ala ka ciladen ye ala ka jɔn wallahi ni le kɛra Cheick Alassane Konate a ka kumakan laban ye k'a kodɔn anw na donc alhamdulillah cɛkɔrɔba in a saya a kula anw na a limanaya kula anw na kama sɔrɔ hali na a digila na ala na a kɔrɔ kosɔn wa yaqulu rasuluna alkarim man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna an ka kiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ ɲɛna a ka hadisa jɛlenw na ko maa o maa jɔn o jɔn ni e de ka kumakan laban kɛra la ilaha illallah ko masi tɛ fɔ ala ko e aljinɛ kɔnɔden de ko siga t'o la donc dafin cɛkɔrɔba a ka maaɲumanya a ka waliyuya a ka seguya wallahi an dalo la kabilu ma jan fo kana se a ka fatuli ma donc Allah subhanahu wa ta'ala a b'o de fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib fi surati talaq a ko maaw na aw sera ni Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ ni sera ni Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ
wallahi ni ala be boda dima ka kila ke i garzige fena e masigini femi ala o ke dafin chorobali ni qur'an ayen kono ka duabe kuma kan fila fo abe tafsir ke jenati ka abe tafsir ke laharala akoni jomi serana ala nye i ka nyama ya kunda konnana wallahi ni saya nana ite sigara gele alo ala be saya abe boda dima kono de abe kila ke i garzige fena e masigini mi abuna ta aljina so dima ele yera masigini aljina so mi parce que serana Allah subhanahu wa ta'ala nye akila fo ni mami serana Allah subhanahu wa ta'ala nye ala be boda dima jen kono ya ke i garzige jen na fulula ke i garzige he je here bela jelina kama so re masilla lahara jolu taka bonuye mbadum an sira ala nye ka don afo kankan Allah subhanahu wa ta'ala li batu wallahi ni mami Allah subhanahu wa ta'ala ka batu chenkan wallahi esrati fo yefo aljina ko mbal mal semo aw ka don afo ni fara aw kan londo mi dafin chogro basoro o mi aka manymoye na ye kalandun kana ala togola amake nata koson amake warnyini koson fo ka lunga ko londo ali revina ta la bogo jukoroli akelen wahidu le beide ko o lon o sarali be dali made wallahi bekan sira Allah subhanahu wa ta'ala nyaka ala batuni don kama o la la ba fa ina korona kono wataku yawman turja'una fihi ila Allah ko jonyere sira ala nye lomine isim flam na siriki buro fla sirika tadi Allah subhanahu wa ta'ala ma hey mbado ni loyen lon bayde ni lunga kuna ni lunga jugu jon makafiri ni kala nafolotigi adoma fo kwi ni kala nafolotigi abele jeli londo ni kala ele kala ele be ba e ga fan don fani basé irishuye a metri tan flaw e don fani vesuye ele don fani fan sannamo ye fani asuga bele jeli mi fan dagalon ye adoma fo ko londo benanna o fan dagalon bele jeli o bebe tuy populeni metri saba dereme bi worwal ma dereme keme flaw o ribina keki isiri ka tadi Allah subhanahu wa ta'ala ma o lokama al nasro mobili wa biri gale be bolo wallahi tafen shitna ke elade ebina do barangal li kono kata di Allah subhanahu wa ta'ala ma bal ma zamaw an kan asra dunye lumina wallahi al ni mobili bakele ne be e bolo lu bakele ne be bolo e étage ou de jo étage chama men lon sofo itena soro ela e muso itena e bizgani yoroshi e don itena e bizgani yoroshi e teru itena e bizgani yoroshi fo kabru konna ole bina ke kablu so labani mbadum wallahi aisran lunye lumi nga jugo ay lun labe ka kon lunye lumi ni meleko bina ta awni nga kabru kono olla dafin chokroba on man dishi gushinaye on be wasunaye kadaka Allah subhanahu wa ta'ala rebe corona aya mun fanyene anya don afoko jugo me dafin chokroba la de ay ma famia Allah subhanahu wa ta'ala buri fo aba fanyene corona were godun wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa. Et pour celui qui aura redouté de comparaître son Seigneur et préserver son âme de la passion, le paradis sera alors son refuge. Akoni mami nasra Allah subhanahu wa ta'ala re joronye imasra nyeka foko Allah tina son avoka be jigi e kama kane nyinige kawle jugulaw. Meni ya donga foka halili imaye ka siranye ka donga foka eni wala muso be bona ke yere mena ka bwama ka siranye ka donga foko galunju e be soko wotige jena ka bol ko bela jilinto ka namara kutu ka shonito ka siran lunya Allah subhanahu wa ta'ala yere nyada boyen koson wallahi ki nin kele ka bo ala inin dugon bela jeli made e ka donga fo Allah subhanahu wa ta'ala fina fo an nyine korna barka man kono ay korna min di akra Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko fo istina ke etore ali sarat na ke fo ye kama jono sine fo aljine do anya donga fo dafin chokroba asaran Allah subhanahu wa ta'ala minye ka ninkele ka bo anin dugo bele jelima ka tugo Allah subhanahu wa ta'ala ko ka hi ka so Allah subhanahu wa ta'ala ka jonyama wallahi anya donga fo mutore fo itina ke dafin chokroba la fo aljine mbadium dafin chokroba ala kra Muhammad sallallahu alaihi wasallam aba fo anyene aka hadisa dola ko jonkan ataka ko sabatu ko jombe ikala nafulotigo ikala don bago ikala setugo ko ikan ataka ko sabatu bolo an bezigi ala kan ka don ka fo cena hakikatan la shaka fiye da fin chorba taraka utambulu abi suratu yasin kono ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aba fanyene fena ka hadisala fi suratu yasin aba fo chodi ngo wanaktu ma qaddamu wa asarakum wa kullu shay'in asaynahu fi imamin mubin wallahi Allah subhanahu wa ta'ala kirala ni mami e korona don wallahi kirala ni mami ma korona don gere don bagolo ga korona finyene wallahi kirala akoni Allah subhanahu wa ta'ala mena meleka blobe sebelke nyama la aw bina baraw barake bara nyumana wanaktu makaddamu ako bara nyuman bela jele abe sebela de meleke ala meleke ba flami bla adama dinga man flala ako nyuman meleke beka ala ka jo nyama ka bara nyuma kilingeli na bela jele sebe wa asarahum ako wa annu ulu fatula katada kaburu kono wa asarahum onno ko fene be ka sebede onno yujumeni
dafin chokoroba tala ka misiru mun jonto ako atala ka zawiya mun jonto ako ayi ɲumanya mun kɛ a yiri mun tu atala ka kalanden ɲɛnama mun to ako n'a ye olu kana ala tɔgɔ la olu min bɛ baara la dɛ wa asarahum k'a ka kalan ma jɔ dɛ wallahi ni kan ka ɲumanya a kan ka a kanu don adamaden na ali i sanni kɔfɛ ala ka jɔn ɲɛnama a ko n'i taara ka misiri jɔlen to i taara ka zawiya jɔlen to i taara ka den ɲuman to i kɔfɛ hey e yɛrɛ taara i ye maaw de kalan fɛn dɔrɔn o bɛ k'o kɛ o ni ala sɔnna wa taala ta bɛ bɛn a ko a tile o tile a kɛ o kɛ ala bɛ ka sɛbɛn ye dɛ donc alhamdulilahi rabbil alamin dafin cɛkɔrɔba wallahi a sara t'an bolo a y'an bila sira min kan an y'a dɔn k'a fɔ k'a sara t'an bolo an bɛ ka kuma fɔ tan ala ka kuranɛ ayaw la an y'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen a tun bɛ dafin cɛkɔrɔba la alisa ye jumɛn ye ala kɛra b'a fɔ an ɲɛnɛ yaquluna rasulul karim sallallahu alaihi wasallam kayru ma yukallifu rajul min ba'dihi salasun a ko jɔn kan ka ko min ɲini k'a labɛn ka sani ka saya ɲɛ ko o ye ko saba de ye jɔn kan ka o de ɲini jagoya wallahi jɔn min siran ala ɲɛ i kan k'o ko saba de ɲini k'a bila o ko saba ye jumɛn ye a ko waladun salihun yad'u lahu a ko jija n'i ye den sɔrɔ den bila silamɛya sira kan a ka kuranɛ kalan k'a lɔn ka ala ko kalan k'a lɔn lɔn min na n'i bɛ bɔgɔ jukɔrɔ da tɛ e fɛ ka kuma i siri nɔ siri ko saba ni kan kɔrɔ meleke k'i siri popili fan na ka taa ala bɔgɔ mugu jukɔrɔ dɛ wallahi den ɲuman a bɛna dugawu k'i wa dugawu min si a tɛ bin an y'a dɔn k'a fɔ dafin cɛkɔrɔba k'a daminɛ a denw na k'a daminɛ a mɔdenw na k'a daminɛ a ka kalandenw na k'a daminɛ a ka zawiya maaw la wallahi olu bɛ ka dugawu kɛ dafin cɛkɔrɔba ye su ani tile dafin cɛkɔrɔba in labɛn o y'a baara fɔlɔ-fɔlɔ ye a sani sarakatun tajiri yablugu ajaruhu a ko a filanan jɔn kan ka min labɛn sani i ka kaburu taga lun cɛ a ko o ye jumɛn ye saraka min ni i sara a waati o waati saraka in mɛlɛkɛw bɛ k'a baraji sɛbɛn a k'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ i n'a fɔ jumɛn o de ye n balima alisilamɛw nafolo bɛ aw min kun n'a y'a ɲini tiɲɛ kan a ye misiriw jɔ ala ye a ye hinɛ taayɔrɔ tɔnw na a ye bon jɔ ka mɔgɔw bila kɔnɔ fi sabilillahi wa rasulihi a ye hinɛ adamadenw na a ye yiriw turu a ye kɔlɔnw segin adamadenw ka miyala aw n'aw sala wallahi maa o maa bɛ miyala maa o maa si a bon kɔnɔ ala ko bɛ k'a misiri kɔnɔ n'i y'a wari ɲini tiɲɛ kan wallahi a kalan tɛ da dɛ i sanni kɔfɛ ala bɛ